صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد الحمد لله الكائل في محكم تنزيله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين بعدين تبصر فلا جباو ملكنا ملكوا كان كوفوكا ولا يمدو سانغني واتي أو كنيما دليلا أمبي على تنو على من كوا كقرآن باكونا محمد أفويه ni ala taala ka fasamantia naka hine kanga nisonja ode chekayen katema mbeka fe munu faranyo konka kishiri nema ko nyini Allahu fa ko ke dafen la sohera maka Muhammadu kodo ale mi jira hine ko so dafen bela jelenye bi wajulu kene kono ambawla donia ka fo ambe Côte d'Ivoire jamana ka dugula mimbe wele ko vavoi ka sangani ala kira babangeli nisonjali ankara mugo Sheikh Mamadou Jara ladado ani akakalando ni ajenyago me faranyo ka ni ka kene basiki ka nyesin sedili ujidi bangelima nyinanta lada timera ka be Desembre kalo samba fla ani mugani duru alislam jama kene sheria anga lasilikela kunfolo okera ankara mugo Amadou Gindo ale lasilikanye ni kene kono anga je anko sheria nyon fe e katame o kofe naam ame foli bla antigalay o sore kakama ala min sona ka ambo sanwerela ko fara sanwere kan ka kla ko fara sanwere kan kana se bikene kan okay ala foko le kasha o sore meni hakili mambu walma ni ala maka foli aga foli fe min bolo ni ala ma fe dogo bosila italo ko foli kodo ala foli dore ame foli musa manaka blai akacha de be min ke longo na beta fo wa kemena fo mbe sama kabla beta fo wa kemena akacha ibe ni ngalike fo yo mi ambe ka samati dugu do le be ala bolo atena to fo olu to fo ni samana dugu do be ala bolo dugu ko lenga ni balo lay ika fo yo sama shiekele akala ko mi ka security de kami tellement que a fo no mandi fo yo mi ameka samati ante ka jati ni ala ka tatige anabi loni be an yere la ni ba to ambese ka fone no so aloni be menanga loni la baran awari kachani million akachani milliards akachani billiards akachani trilliards c'est-à-dire que wa kelengele be million kele réellement anu fe wa kelengele keme d'infla c'est-à-dire wa keme d'infla wala be million kele o te million kele o e franc colonial de we ame colonisation ga war kono de we sino wari yere o wa kelengele fo wa kele ni wore million kele fo wa kele wala be milliard kele fo wa kele ore be billiard kele fo wa kele tu ore trilliard kele bon nango amanga funo dlanyere fo meta trilliard chama de nyini san kele doro funo samata kam ndalo ni ga mo fam o te do re o ye funo mi be samana doro nye kwa unzur li tilka samara unzur li tilka shajara zatul gusuni nadira yirizi mfle ibe yirizi min dunta ibe yiride min dunta aflede a yirizi wala fe mumanira yiride ngele atila motara du kulo segide kabla kono ki wala ka to ala bo Allahu allazi an umhum hamira su hikmatin baligha ala refle ka jijiri
o kan ka tila k'a fɔlen k'a kɛ fɛn ye f'u yɛrɛ sigila o suma kɔrɔ bi ala k'an ka fo nka dɔ sigilen bɛ nin bɛɛ kɔfɛ a ka surafana dun a ka telila dun a ka wulala dun a sigilen bɛ ko ale tɛ se ka ala fo ko parce que ko ale pɔsi ma fa ala fo dɛ ala fori juru b'i la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni adamaden k'i ka ɲɛnamaya kuturu bɛɛ kɛ o bɛ k'i sama i sen ma i lanibi i ten kan i ɲɛda kan o bɛ k'i sama i sen ma k'a daminɛ i ka ɲɛnamaya daminɛ ka taa bila i ka ɲɛnamaya laban ko n'o k'o bɛɛ kɛ ten ala kosɔn ko n'i taara lahara ko n'i ka lahara lon ye k'i bɛ jɔ o baraji la ala ka faamuya ko ɲuman di n'an ka ala fo an bɛ ala kira fo ale y'a ka dileki bɔ ka bila ka kɛ nabi ɲuman kɔnɔnajɛba ye ka na an wele kɛnɛ kan ka taa arijinɛ kɔnɔ ka tila k'an wele dogo la ka taa arijinɛ kɔnɔ ala kira de tun bɛ seli ka seli a mantonw ye ka seli fo lɔn dɔ la a furumuso nana ɲininka a tɔgɔ de bɛ ko Aisha a ko a ma o ko a ma fɔ ile ma ka ban k'i bɛna don arijinɛ kɔnɔ wa ni ye mun seli banbali ye i bolo ala kira ko awala akuna abdan shakura a n'a fɔla ko n bɛ don arijinɛ kɔnɔ ne man ka ala barika da wa wa o bɛɛ kɔfɛ ni ne dora ni ne mantonw ma don fɔlɔ ala kira tun bɛ seli a mantonw ye fo ka taa sen funu o bila kɛrɛfɛ ni seli sera an tɛ liyan faga wa ala kira delila ka liyan faga ale manton bɛɛ ye a manton ne tɛna se ka liyan sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ walima waati dɔ bɛna tɛmɛ i kan san dɔ bɛna tɛmɛ i kan i tɛna liyan sɔrɔ o kɔnɔ ala kira ka liyan faga i ye nin bɛɛ la n'an ko an bɛ ala kira fo o fana b'a damana kuma wɛrɛ ye an ka teli nka ni mobili fala cogo cogo ala k'a ɲuman se o place bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ala ka faamuya ko ɲuman di o kɔfɛ an b'an ka seku fo n'o ye seku ture ye a yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ a ɲɛna k'a ture an b'u ka kɛnɛ kan i t'a to n ka don ni histoire kɔnɔ dɔɔnin yan n tɛ taa ni arabu ka histoire la n tɛ taa ni silamɛ histoire la n bɛ na n'i ye farafinna histoire la anw fɛ yan farafinna diɲɛ fanba bɛɛ tun bɛ to ka baga ɲɔgɔn ma ka to ka kɛlɛ kɛ an fɛ yan farafinna an ka cɛkɔrɔbaw nana hakilina ta ko ɲɔgɔn faga min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ u taara o kɛlɛban kɛlɛ kɛ dugu dɔ de la o dugu in bɛ wele ko Kirina Kirina kɛlɛban kɛlɛ kɔfɛ u nana fara ɲɔgɔn kan ka sariyaw sigi sariya minnu b'a to an kana bɛn ɲɔgɔn kan dɔ kana dɔ hakɛ tiɲɛ bilen o nana sigi ɲɔgɔn kan ka bɛɛ wele o kɛla 1236 n bɛ fɛ i bɛ lamɛn kosɛbɛ 1236 o nana sigi o ye bonyakow tilan parce que adamaden bɛ sɔn ka jigin ka bɔ fɛn bɛɛ kan fo a mankutu yɔrɔ a danbe adamaden tɛ fɛ adamaden ka don o kɔnɔ fiyewu bon o de tun ye kɛlɛ caman kun ye donc ko an ka kɛlɛ a tɔgɔ an ka jamana tilan ka jamana bonya tilan min b'a to dɔ kana don dɔ la u ka mɔgɔ dɔw yira ko olu bɛ kɛ faama ye ka mɔgɔ dɔw yira olu bɛ kɛ faama kankɔrɔsigi ye cɛw la ani musow la n mako bɛ yɔrɔ jumɛn de la n'i ma sa n ko n bɛ Seku Ture fo o de k'an se nin ma o tɛ wa u ka mɔgɔ lɔɔru yira mɔgɔ lɔɔru o k'o yira olu an faw k'o yira olu o mɔgɔ lɔɔru fɔlɔ o ye Fode Mamari Diané Fode Mamari Diané o ye fɔlɔ ye a filanan Seyidu Kuma Sila o ye mɔgɔ filanan ye a sabanan Sidi Mara Sise o ye mɔgɔ sabanan ye a naaninan n'an ka Sise fɔ
hakili be jiga an balmakɛ la ale fana ye kɛnɛ in den fa dɔ ye n'o ye Sise ye a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bi parce que Ala ka lajarabili k'an sɔrɔ o lajarabili ye mun ye a yɛrɛ wolofa fatura ami rabbi o de kɛra sababu ye ale ma se ka na ka kɛnɛ in sɔrɔ bi donc o de tun ye mɔgɔ sabanan ye mɔgɔ naaninan n'o ye Sidi Mara Sise o kɔfɛ u bɛɛ la kɔrɔcɛba o de tun bɛ wele a tɔgɔ mɔgɔ naaninan o de ye Tomola Manganjan Berete o de tun ye mɔgɔ naaninan ye mɔgɔ lɔrunan o de ye Turelakaw facɛ ye o de bɛ wele ko Sirimakanda Ture o mɔgɔ lɔrun de yirala Manden ko Manden mɔni de b'olu ye k'olu de ka kɛ Manden karamɔgɔ ye k'olu de ka Mandikaw bila sira ɲuman kan o kɛla depuis 1236 donc n'an sigira n'an ka Turelakaw fo ka Janelakaw fo ka Siselakaw fo n'a jamu lɔrun fo sa n'an k'olu fo a kɛla komi foli dila karamɔgɔ ma Manden gasi tɛ na tun me kuma kelen fɔ ka bɔ yɔrɔ tɔgɔ la ni kɔfɛ ni histoire fɔ kun ye mun ye i ka se k'a lɔn ko dɔnnibagaw bonyali dɔnnibagaw karamali o y'i ma diyagoya le ye parce que o ye facɛw ka bɛnkan de ye depuis 1236 a ka ca bi san 700 ye mɔgɔ k'i n'i nɛgɛn dɔnnibagaw bonya ni ko dɔnnibagaw bonya i bɛ diinɛ dɔnnibagaw bonya ka se k'i ka lahara sɔrɔ i bɛ diɲɛ dɔnnibagaw i bɛ tila k'olu bonya wala i bɛ se k'i ka diɲɛ sɔrɔ i ma ye mɔgɔ tɛ jamana dɔgɔtɔrɔw kunna wa parce que pikiri dɔ b'a bolo ni k'i jama kunna n'a tiɲɛna ni ɲɔgɔn ta a b'i pikiri n'a ye n'o kɛra lahara taga lo alhamdulillahi rabbil alamin kuma dira maba welelenw u y'u ka nisɔndiya an'u ka bonya kumaw fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ tɛ se ka jɔya ka kuma caman kɛ su taara yɔrɔ jan ka ban an bɛ foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma k'a minɛ Sega 2 ka taa bila Wagadugu a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maa o maa bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na yan hɛrɛ la Ala ko ɲuman segin hɛrɛ la minnu bɔra Mali la minnu bɔra Abidjan minnu bɔra San Petro minnu bɔra Dalowa an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ne ye denmisɛnnin de ye cɛkɔrɔbaw le k'an bila ka na an ka ɲɛmɔgɔw bɛ yen ne tɛ ɲɛmɔgɔ ye mais n'i bilala cila la hali n'i ma se fɛn wɛrɛ la i kan ka foli kɛ an b'o foli di an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka président Seydi Diop a n'a ka danga n'o ye Gawusu Hayidara ye maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la ka foli kɛ jama bɛɛ lajɛlen naba bɛɛ lajɛlen na an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la masa min ɲinɛ jirana aw ka san wɛrɛ jira si ani kɛnɛya la an ka karamɔgɔba min fatura halisa Ala ka dayɔrɔ nɛɛma Ala ka fara mɔgɔ to jɔn kan hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka yafa ɲini lamɛnbaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ lasiyaman karamɔgɔw minnu b'an ɲɛfɛ ani an bamuso sanumaw minnu bɛ an lamɛnna nin waati in na kɔmi waajuli tɛ mawudu ma ta o ye foli de ye an facɛ nɔ na n'o ye julaw ka kuma fɔ ye n'i ye siyɛ woto ye denmisɛn bolo siga t'a la n'a mɔkɛ t'a tɛ a facɛ t'a don o de la Mayiga an filɛ ale jɔyɔrɔ la nin ye filanan o ye komite burkinabew de ye alhamdulillah comme waati tɛ yen an bɛna yɛlɛmɛ kumaw na min ka di Jara ye ka tɛmɛ kuma bɛɛ kan Jara b'o dɔn n'o ye mɔsika ye Bumu Mbebere ya Musa micro labrikunda por karsamba Wadiatulahi Mayiga ya ye place la to ndik na ngoma ralwen lab yuri ngabe lam to pusi jilli yama won mor la gon more le sakin na wasogni mabige hiya buzenga nanze kwa namtutuma sallallahu alaihi wasallam yura
laïsek diine una yoy fa jëliyel sonde amina joni yorayna ma cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ye sogo doni ka bɔ i ka du kɔnɔ walima i ka dugu kɔnɔ walima i ka jamana kɔnɔ k'i ɲɛsin yan ma ala kɛra ko la an bɛ bɛɛ fo o kɔfɛ an bɛ tila ka an balimakɛ fo n'o ye jara ye jara ye mɔgɔ min ye mɔgɔ kɔnɔ gwɛlen de a ye mɔgɔ bɛɛ minɛ la kelen n'a fɔra ka ba ye silamɛ ye a nisɔndiyalen de bɛɛ kɔrɔ o de Jamiyatu Asaridini a bɛ san dama ɲɔgɔnna bɔ a bɛ ko ta k'a di an ma o la ɲɛmɔgɔw sɔnna ka denmisɛnw bila ka na baara nin lajɛ ka u fangasi k'a la o la an ɲɛmɔgɔw fana bɛ an kɛrɛfɛ yan dɔw fana bɛ so bɛɛ ma yan sɔn an bɛ kuma ni Asaridini bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ka bɛɛ lajɛlen fo o bɛɛ ni ce vraiment jara foli kan kan ka se a ma silamɛya tɔgɔ la sabu silamɛya ye kɔnɔdɔnjiya ye ale kɛra mɔgɔ kɔnɔdɔnji de o la yarabi a ka laɲini min ye ala k'a lasabati a ye ko nin yɛrɛ dabɔ silamɛya yelen bɔ min kama yarabi ala ka yelen di silamɛya ma a ye ko nin yɛrɛ dabɔ ka ansari kanu ka a bila baara la cogo min na ala k'an fanga sa kɛli la an b'an karamɔgɔ fo a Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra sababu ɲuman ye ka silamɛw nuɲuru kɛ kelen ye an bɛ foli ci a ma ne ka tila ka nabagaw fo a n'an denkɛ min yɛrɛ ye walada fɔ sisan n'o ye Amadu ye an b'a fo ka dugawu kɛ a ye ka n'an badencɛ sɔrɔ yan n'o ye Kulubali ye san o san ale de ye modérateur ye ka se ka baara coordonner depuis san fɔlɔ min na ni Segu Abdul Jalili nana an k'a sɔrɔ kɛnɛ kan yan bon Buwake tɔgɔ la olu ko ne ka kɛ u ka kumada ye ka jama fo an bɛ foli fɔlɔ Vavoakaw la parce que i mana mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko n bɛ ko in kɛ i k'a kɛbagaw le sɔrɔ o la Vavoa bɛɛ jɔra nin mawuludu in kun kɔrɔ ka jara soutenir a ka se ka silamɛya kɔrɔta an bɛ foli fɔlɔ Vavoakaw la cɛw b'o la musow b'o la denmisɛnw b'o la maakɔrɔbaw b'o la ka Vavoa karamɔgɔ bɛɛ fo ka kalanden karamɔgɔw fo ka limamiw fo ka foliw la belebele ta k'a di Jamiyatu Asaridini ma vraiment o ye baara min kɛ bi an k'a ye a bɛnna ma jara ye ala k'a kɛ an n'u ma si ni daraja ye o kɔfɛ an bɛ foli di jara somɔgɔw ma k'a furumusow fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a balimaw fo ka tila k'a da Ala Taala ye lajarabili min boli an kan n'o y'an ka dusukun kamikami ye nisɔndiya kɔrɔ ye jumɛn ye ala y'an bɔ salango la ka hinɛ jira an na o ye nisɔndiya ko ba ye aw ni anw ni sigiyɔrɔ kelen in na yan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ salon ɲinɛ fana ala kitila la ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa sɔrɔ dɔw dalen bɛ kaburu dibi la bi olu tɛ se ka wuli tun u tɛ se ka kuma tuma dɔ la yɛrɛ bin falenlen bɛ o dɔw kaburu kunna yarabi silamɛsu minnu b'o la ala ka hinɛ jidi u kan o ye tanukunba y'an bolo dusukun kamikami ye yɔrɔ min ye o de ye an ka shehu an'an ka kuduwa ani an dajuru samaba ka taa Ala Taala ma salango fana ani ale ye nin su in ɲɛnamaya n baden ala ye Sheikh Abdul Jalil Haidara ka mininji dɔgɔya ka bɔ nin diɲɛlatigɛ fu in kɔnɔ o kan ka ne waaju o kan ka aw bɛɛ waaju n'a y'a sɔrɔ hakilitigiw bi sɔrɔ ala ye min da kunnadiya kama wala dun Sheikh Abdul Jalil Haidara an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi a kaburu ka kɛ rawdatan min riyadil janna ala m'o kɛ la ale de ye kɛnɛ sabutigi ye alhamdulilayi ale ka foli kɔfɛ an bɛ dugutigi ni a ka délégation fo ni ka mɛn ɲɔgɔn dɔnkɛla tɛ o b'a sɔrɔ i sen fila de b'i kɔrɔ dugu fɔlen kɔfɛ an bɛ karamɔgɔw fo Vavoa bɛɛ kɔnɔ an bɛ karamɔgɔ bɛɛ fo karamɔgɔw fɔlen kɔfɛ an bɛ jeunesse fo jeunesse fɔlen kɔfɛ an bɛ ansar fo u ye baara kɛ kosɛbɛ u ye baara min kɛ a ka bɔ hakili ma an m'u fo k'u tani k'u barika da olu bɛɛ fɔlen kɔfɛ n bɛ n yɛrɛ balimakɛ fo n'o ye an ka
Seko ye Alhaji Sheikh Toure ale de ye Maludin yɛrɛ tigiba yɛrɛ de o de y'a tigiba ye an b'a fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na ale foli kɔfɛ n yɛrɛ kɔrɔcɛba Sheikh Fazazi Jara Abidjan foli b'a ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na o foli kɔfɛ an balakaw u ye baara kɛ kosɛbɛ an m'u fo k'u barikada ala k'u mangɔrɔ ala k'u mangɔrɔ ala ka sidanu ma Ibn Sheikh Abdul Jalil ye ka dakɔrɔnya fila fɔ a la an tɛna foyi fɔ sirifika la aw ma deli ka min mɛn a tulo la ka tɛmɛ Sheikh Abdul Jalil Allah subhanahu wa ta'ala k'i kira la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye san 53 balo sabula a bangena ka bɛn 1972 ma ni ka fatu ka bɛn alhamdulillahi rabbil alamin 2025 ma donc o kan ka bɛn san 53 ma a ka san 53 kɔnɔna na a y'a bɛɛ kɛ alako la a y'a bɛɛ kɛ hinɛ na a y'a bɛɛ kɛ makari la a y'a bɛɛ kɛ yatimɛdenw ladonni na a y'a bɛɛ kɛ sinjitugu la donc bɛɛ bɛ sirifikɛ dɔn maa min don ala k'i tara fana ka tila ka na a laban kɛ shahidu siya ye shahidu siya bonya ni a karama ni a daraja an karamɔgɔ bi kuma bɛɛ lajɛlen fɔ o la donc an b'a ɲini ala fɛ sirifikɛ ala k'a da yɔrɔ nɛɛma nka sirifikɛ a ma tunu an ka sekuw bɔra k'a bɔ yan a taara k'a denw to an bolo a taara k'a balimaw to an bolo a taara k'an ka kaladenw to an bolo donc an jigi ma tiɲɛ foyi ma tiɲɛ an b'a dɔn ala tɛ sɔn fiyewu ka Sherif Abdul Jalil Mansur Haidara fɔ tiɲɛ ala tɛ sɔn fiyewu sabula a y'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye an b'a ɲini ala fɛ a y'a ka kalifa min di an ma ya rabbi ala ka si jan ni kɛnɛya ala k'o d'a ma cɛkɔrɔba y'a se da senayɔrɔ fɛn fɛn la an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a to a ka tɛmɛ o la sabula o de ye an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye bamananw ka kuma don ko i fa ye layiri min na n'i ma se ka yɛrɛ yeli in na i k'i jija yiri i k'i sigi a suma la maa minnu bɛ tɛmɛ dɔn n'a fɔ ko karisa bɛ fɛ ka yɛlɛ yiri walima a yɛlɛla ka ban donc an b'a ɲini ala fɛ ala k'o se kɛ sabula bɛɛ ko ne ka kɛ shehu ye bɛɛ ko ne ka don katikati kɔnɔ bɛɛ ko ne ka kɛ karamɔgɔba ye ala b'a i na fɛn fɔ min dɔnni t'i la i n'i yɛrɛ bila kadara kɔnɔ ala ma i se kadara min ma n'i ye dileki dɔ don ka sɔrɔ ayiwa a bonya t'i kan ala b'a bɔ i kan Sheikh Jara ala sɔnna a ye cɛ min tɛgɛ minɛ an ma siga la fiyewu cɛ in ala b'a bolo kira b'a bolo o kama an b'a décourager dɛ n'i ye nɔnɔ kɛ dɛgɛ la a t'a tiɲɛ a ye sufiya minɛ an bolo an ye san caman kɛ n'a ko a bɛna tari ka nɔrɔ fara kan k'a tɔ dafa n'i tɛ hasidi ye i ti ban o ma dɛ an n'a jɛra ni ala bɛ ka sanayɛlɛ d'a ma a fana kan k'a soutenir o kan ala k'o ko tɔ dɛmɛ a ka cɛkɔrɔba tun ka di ne ye ne yɛrɛ n'a ka ɲɔgɔn ye nka ne n'a delila ka ɲɔgɔn ye Segu o kɛra a bɛ wagati jan bɔ n ka tagali dɔ la Segu a karamɔgɔ n delila ka taa fo o bɛ wagati jan bɔ nka ni ala sɔnna o ka latigɛ kɛ ni ala y'o denkɛ di anw ma yan hakili la o ye Côte d'Ivoire bɛɛ de ka wasa ye o ye Côte d'Ivoire bɛɛ ka nisɔndiya ye ni ala sɔnna ka nɔnɔ dɔ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka n'o di aw ma aw minnu bɛ sigida la ko aw ma nafa dɔ sɔrɔ o la o b'a yira aw de kɛra mɔgɔ bololankolo ye donc an nisɔndiyalen an b'a fɔ Seku ma halisa ko a bisimila an mago bɛ a ka dugawu kɛ sabula ni dugawu farala ɲɔgɔn kan ko waji bonyana cogo cogo a mago bɛ sanji la dɛ an mago bɛ sanji la mɛ fɔ a karamɔgɔ bɛɛ fo sabula fɔ a karamɔgɔ ni fɛn dɔ y'u la maa ye yɔrɔ caman u ni ɲɔgɔn cɛ walahi kanu bɛ yen wa bɛn bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn ko o bonya b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni kuma dira min ma a tɛ kuma fɔ ka mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ lajɛ fɔ ka karamɔgɔ ɲɔgɔn dɔ lajɛ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'u ni ko cɛ donc o bonya kelen min an y'o ye fa wɛrɛ ka kɔrɔ an b'o bonya kelen foli kɛ an bɛna kuma bila yan ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye min fatura ani ka tila k'a ɲini bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye fana an ye min don jumadon n'o ye Sheikh Mace Buwake alhamdulillahi rabbil alamin an ka lasilikɛla filanan o kɛra an karamɔgɔ Mukadamu Mohamed Sidibe a ye dakurunya fila lasili kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ o de alakira alayka wa alika salatu wassalam tumana min ala ka diɲɛ dan kɛ
diɲɛ danni kɔfɛ ala k'an fa adama dan tuma dɔ n'a fa adama bɛ dan sufi adama kɛla bɔgɔ de huwa min turab adama danni kɔfɛ ala ka an ba hawa dan ka bɔ adama la ala taala ka danni kelen de kɛ danni kelen nin kɔnɔ a ka danfɛn caman bɔ a la tuma dɔ n'a adama bɛ alijinɛ kɔnɔ a bɛ yaala yaala ala ka bonya ni nɛɛma ni hɛrɛ bɛɛ k'a ye mɔgɔ si ma ɲɛfa ɲɛnafin donna a la a ko ala m'a fɛ i bɛ ɲɛnɛbɔ ɲɔgɔn diya ala bɛna mun kɛ a bɛna na ka na mɔgɔ filanan di adama ma ala taala k'o kɛ an ba hawa ye m'a ka adama da bɔgɔ la m'a ka hawa bɔ an fa adama numa galaka kolo la adama nana k'a sɔrɔ danfɛn tɛ yen an ba hawa nana ka adama to sunɔgɔ la ala taala kana danni sigi jigi o la mɛ ala tun ma diya sɔrɔ diɲɛ na fɔlɔ sufi i bɛ so lɔ so bɛ cɛɲa i bɛ so masiri a bɛ sawuraya mɛ i ya so na bonya n'a cɛɲa i tɛ diya sɔrɔ so in na f'i ye barokɛ ɲɔgɔn dɔ de furu ka ladon so kɔnɔ n'i k'o ladon so kɔnɔ baro bɛ nana diya a bɛna ciladen dɔ sɔrɔ baro kɔnɔ so diya tɔ bɛ bonya ala k'a diɲɛ dan mɛ ala kɛra nali diɲɛ kɔnɔ o de kosɔn ala ka diya sɔrɔ diɲɛ na kira 313 ala ka kira ninnu dɔw ci ka to y'a faso kɔnɔ mɔgɔw de ma a ka kira dɔ ci ka taa ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ma a ka cila dɔ ci ka na a ka denbaya ma mɛ a ka kira kelen min ci diɲɛ bɛɛ ma alamu bɛɛ ma o de kɛlen ko ten muhamadu alayhi wa alihi salatu wasalam ala ko da ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala kira nali diɲɛ kɔnɔ o de ka diɲɛ organiser sinon diɲɛ ko organiser nin tɛ diɲɛ ko basigi nin tɛ arabu fɛ yen i ka miiri kojugu fɛn fɛn na ala ko ta fɛn fɛn arabu tun b'a kɛ jo 360 o wagati a tun bɛ maka a tun bɛ alikaba la jo 360 o jɛ 360 nin n'i bɛ taa voyage la i bɛ t'i sara jo dɔ la n'i bɛna jago kɛ i bɛ t'i sara jo dɔ la n'i bɛna muso furu i bɛ t'i sara jo dɔ la ala kira bɛna diɲɛ kɔnɔ ka na sɔrɔ wagati arabuya la arabu tucogo ka jugu dɛ n'arabu ka denmuso dɔ tɛmɛtɔ ye a b'a ɲini a ye denmuso in ɲɔgɔn sɔrɔ n'a ka dencɛ dɔ tɛmɛtɔ ye a b'a ɲini a ye dencɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ maa t'a sɔrɔ furu kan kana furu siri kana mɔgɔw daga ɲɔgɔn ye ala kirali nana n'o ye arabu la arabu cɛ tun bɛ kamalen dɔ tɛmɛtɔ ye sisan ni kamalen in ka d'a ye a b'a fɔ sufi na sisan n bɛna fɔ muso ɲɛna ni kamalen in ka di n ye n bɛ fɛ kamalen ni muso bɛ ɲɔgɔn ye o ye den dɔ sɔrɔ den bɛ na fɔ kamalen ɲɔgɔn na parce que a ɲɔgɔn na jala n ye a kɛcogo jala n ye ala kira ale ka wa ali ka salatu wa salam ale le nana o kana ni juguman in bɛɛ lajɛlen bɔ yen kana ni ɲuman in i ma tɔgɔ mɛn ko muha madu a nana kana nɔgɔ bɔ yen kana saniya bila o ala kira ale ka wa ali ka salatu wa salam n ko a nana diɲɛ na ka sɔrɔ diɲɛ organisé tɛ a bɛna diɲɛ organisé ni mun ye fɔlɔ a nana fɔ a faw ɲɛnɛ
ko ala le kan ci kana ma yen ci ko nye kira ye nye na fɔ an ɲɛnɛ ko an danbaga dɔ bɛ sankolo la a bɛ fanga fa min ma lɔn ma a bɛ yen ale le k'an ci o ko kana fɔ an ɲɛnɛ ko aw bɛ fɛn batona min ye jo ye ko ala dɔ tɛ a nana ni hinɛ ye ma a bɛna hinɛ message lase cogo min na ala k'a ci fɔlɔ ka taa fasolamɔgɔw le ala kira ka hayatu la sani an bɛ se tɛmu ma a nana ni nɛɛma min ye nin nɛɛma bonya kojugu magakaw tun ma nɛɛma ni degré faamu a nana fɔlɔ a ko ala le k'an ci o ko an tɛ sɔn ile ka cidenya ma dɛ an kɔni bɛ se ka sɔn ko ala bɛ yen mais k'i ne ye ciden ye an tɛ se ka sɔn o ma a sela a ka se na ali wele a ka sɛbɛn ko muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nabakaw ko muhammadu kɔni an kɔni y'i tɔgɔ ye mais rasulillahi k'i ye ala ka ciden ye ala jumɛn fɔlɔ a ko ala min bɛ sanfɛ ala kelen a ko la ilaha illallah o ko kira an sɔnna ala ma mais an ka jow an ka lataw an ka uzaw an tɛna olu bila parce que ile ko k'i ye ala dɔ an tɛ ala min ye dɛ a ko ala min bɛ sanfɛ nin kɛ o ala le ka ne da a kan aw dan a ye bɔ jɔbatɔ la ala taala bɛna nɛɛma boli a kan o ma sɔn ala kira tora Maka kɔnɔ a b'a ka ala y'a fɔ san 12 a bɛ kɛnɛma la ilaha fɔra Makakaw ɲɛnɛ k'a sɔrɔ seli ma di su ma di jaga ma di heji ma di foyi ma di pourquoi ye sɔn fɔlɔ ala ya ma k'a sɔn ko ye jɔn ye k'a sɔn ko ala dɔ bɛ sankolo la n'o sɔnna o ma sisan ala sɔnna k'a kira ci ni kumakan min ye kumakan tɔ bɛ sɔrɔ k'a lase ile ye ciden ye k'i ye n'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko karimasina le k'an ci i nana fɔ minnu ye olu yɛrɛ ma sɔn i ya cibaga ma fɔlɔ a k'i ci ni kan min ye o kan tɛ se ka fɔ dɛ Makakaw ko k'o tɛ sɔn a ko lajimiya ala barika la fo nana o bɛ ɲini ka sɔn ala kira ka kiraya ma san 12 a bɛ kɛnɛma fɔ la mais a ma sɔn ka cila di min kan ka di Makakaw ma parce que o tun b'a ka kiraya faamu fɔlɔ ala kira toro la ala nana ka na bonya ni mun ye a bɛ na hijira de kɛ sisan parce que ni nana ka na cila lase ni mɔgɔ ma sɔn ka cila minɛ i bɛna hijira de kɛ i bɛna segin i bɛ tila ka na ala kira ale ka wa ali ka salatu wa salam k'a to Maka ni kɔnɔ dɛ a ka gɛlɛya caman sɔrɔ dɛ parce que a ko ala le bɛ yen ko jɔn tɛ ala ye an balimacɛ jara kɛnɛ filɛ karamɔgɔ bɔra yɔrɔ bɛɛ ko kɛnɛ sabati la mais sani kɛnɛ tun bɛ sabati a y'a bɛn ka wuli caman kɛra jaabi bɛn bɛ wuli i bɛ bɛn ka wuli formation dɔ i ka ala ko kɔnɔ ko nin daminɛna kira yɛrɛ la fɔlɔ sani ile bɛ na donc ni sabatila kan ala bɛna ni bonya kɔnɔ ile yɛrɛ ma sigi ni bonya min ye ala kira ka diyadibaw kɛ a bɛna hijira kɛ ka taa mini a bɛna taa Tɔyifa Makakaw ka weleli kɛ Tɔyifa ka ciden bila ka taa ciden lase a ko Muhamadu bɛ taga Tɔyifa dɛ ko a bɛna taa fɔ ko ala bɛ yen an ma ala min ye an ma ala min lɔn a bɛna taa fɔ ko an y'an ka jɔnw to yen Muhamadu ye n'a don kuma na kumakan bɛna don an na
aya nalamo ni demisoni la ala tobo aya gbe akana sigi toifa Allahu akbar Muhammad ala se toba wati ma toba ka nalamo ni demisoni mo kala kila farala bo Allahu akbar ka bo fuka jeri jiga sena Muhammad Allahu akbar tumanam na bo fuka jeri jiga sena o waso ni saba chelo nyogo fe atola ka Abubakar Siddiq Allah Ta'ala ka jibila bila kana ko ta fo Muhammadu nyirawo abe fenye muke to ifakaw abe tala ka nanale ala ka chila la so ka ni ko le nyire ale be fenye muke to ifakaw la wala sa to ifakaw ya halaki ala re jibina ko ala kira ko jibila ko ta fo ala nyirawo ko ne ya fala to ifakaw ma ne kira be jola limu est-ce que ne nana chimi laseni chito sela se chugola walma ala dimina walma ala madini meni to faka wala kilile afo ala nyere ko to faka o to men ne bena do ke ayel loni baba ni ala mo go to ifa Allahu akbar atagir sufi mawdi kala badjo premier beni yafa alhamdulillahi rabbil alamin khalifa Sheikh Mohamed Mamoun Abdul Jalil Haidara ale denke sanuma aye kene soro ninka akurunya fla fulika ani lasilika nasi amma angaje anko sharia nyokon fe ode jora ajibiya ko kana ta sefu chilima faye abba Khadija la dusu ufana kana ajibiya fulana wallahi watu tarakata kiwa Muhammad sallallahu aye ninu fula benda ya klesa wakona ajigia mwofu ala sana aye ninu mwofu fula benda ya klesa wakona Allahu Akbar aye Abu Talib benda ya bi shini ngene obo tusuka shila aye amba Khadija kumna kira fe jigia mwofu tala wallahi ninu ndio kwe chiba Muhammad ka jigia mwofu sabula Abdul Muttalib ko Abu Talib ko tibati adiu gacha adiu wacha bolo maga abafu ga fo kuna ti chenga tasala ay faraba ay na ko to dawo huwa sha Allah ay na ko to ay faraba dife ma shida judo ga samu dife ma shida korofo ga samu dife ma shida ga samu o sebe ni ne so yude ni jomode Allahu Akbar edra aleta kwa kume mwaka kwa kumisira alime ukama utisonga toro sechewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amba Khadija amba Khadija kumboga porta de mwaka daula wallahi kadubeka kile na doliga wapi uje eba da kulawa niko itala misali la do abiwa niko ibala abiwa tandima Allahu Akbar afiyeke kwa to kana songa igatoro kasam wallahi karamo muso flobena niko kitala abiwa bwadimo osaba yaro kachano watatiye ukore fuache na anatu otonyo anotinyo esira muso awamena ayande ulul belara ciba Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nakachuri magan belara mo ya toro ya sebe foto le Hussein Umar Donaga ataka kafa alkawa abtasi absilla Allahu kira bayre ni Muhammad ni wonu bida awga ala bato fon chendro ko jiki lawa ne butani bayre ko be bambi atara chama Muhammad anka bako ajole do chima ko sallallahu alaihi wasallam jibra chima taro kabi chima Muhammad bida Qur'an kala ay Fatiha kala kala suratul Haqqa ولكن الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة أبقى فهذا سيدنا عمر قال كجاكو يدوم الدلائل الله أكبر نقول يشاور يردي ما أكتموا بدا يوم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة نعم أبو طول نعم كما محمد قال ولا بقول شارع نعم cuma bisa orang nah bisa tahu wajah Allahu Akbar
o ko ko nyame ko ne ko kuma fo wono ngani ni kan jabi e ma do ni siru kala bi sa wallahi ci wa ba ko wala bi qawli sahih wallahi ako ma ko ne man fa ne mo ko kuma ya ala mo kuma ya ko sama o ko ni kuma ga ni ga mi fa bura mi ni kuma ga bura mi adunya tinna ako ko tanzilun min rabbil alamin akbar ako ko nane kata so ni karo fa ulle atara abura adi kata so atara beni tay ogo ko kumar isenga telle ibrami ako ko ngara kata ka mache de fa boy abu afo ni ala ka kirai ngara kata o fa kama se ka fa wallahi ne ro ma do ni masuli o sebe ako ko mo ke ba fa mo ako ma ka fo ka bi ka ala uchi on bi ala mo no ko ala ko no na ngaro ka ko uti ala uti se ko uti ko mi fe ka ke awi o sebe ako ko ma re taru ke na becha etara kata ba jiwa muhammad sallallahu alaihi wasallam और के फातिमा ibn al-khattab al-afafi adu tu bi adu ba chega dinana de Allahu akbar we se na wa tofu abdullah kata fatima no azale fatima no ay dabushi usale ya so sana ka dabushi ay qur'ana kala kame ale shaytu ulu bi suratu taha we da la ayabina sayyidna umar bin ko obi munaya ay to kumana ay papier bugule do sayyida fatima siko usale ako kuma papier da makale fatima maso ako ko fara papier mi na fatima maso fat ategana na se fatima makao bushiga daji khatab okele fatima kwa makao kuni won kuni alaka fendi la yamassuhu illa al-mutahharun ma shita magana take masano ninga sanu amadi ma imasano andadi o ko fa andana ni sawali o ko sawali sa ni fo jibano no ya soro ga ko tiba muhammad de yalla ni aya fa allahumma aiz al-islam bi ahdi umar wasaba na mi bi ga fatima kala o de o me tiba muhammad ka siriyar la amu ko ka ko ala ka islam ya de ni umar fulan de rakile ako awa ko yare juma ya ne fo kila rabbi ko saba atara mikira kata soro karu atara kata soro we sayyidna umar na tobai ciba umar ko hamza idale aku ciba umar ko umar de kana de la yaro umar yara ko yemma be musiranya jefar da afar ukele adura we dai lai ciba umar ko ka musana ga ku ga to mere de bidaya mashiti daya ne bidaya kiba daya sallallahu alaihi wasallam ay ya ko shirka ko ta fusabe ako ko ya umar ajita bi khairin am sharr inna limu inna ni herde inna kalakane gawa wala inna ni bengadi ako mo ka ni herde kiba ya ji atubra ka muslima Allahu akbar okera silwati sira ako ciba wa ko begi ka silke do saboda wati asoro wati ka kala wati ka gele babu bi ka silke to ma ana ciba ma ko ne manfa on de tai che wala on de tai che no bora no silla no usira nyama on de bita tasmana wala on de bita tasmana apa ma ko de bita tasmana umar sawali kai ka de sawali kula sura on dai de che on dai de siratile nyama on dai de siratile tlene ambi po bita se dikena Allahu akbar sayyidina umar bora we kolige ka serklinge ka ciwa muhammadu bila chamajala hamza bi kote kelela sayyidina umar kote kelela chef de guerre tikalo ubuka tawo ubuka ala kusmo ubuka ala tawafo bitamo nimi ya ga tele mun wafari ulu yuga tele ka ye ka fo ko hamza ni sayyidina umar dibi dawi ka datu
u b'a dɔn k'a fɔ bi n'an bɔra k'an bɛ maga cɛ in na bi k'an bɛ cɛ in tɔɔrɔ k'an bɛ tɔɔrɔ lase cɛ in ma walahi o dama da u y'u to yen u taara ka to ka ala bato bɛ k'u ka sini kɛ a bɛ ka fɔ a ye ko waati koronna an ma don an ka mawudu yɛrɛ an ka mawudu yɛrɛ kɔrɔ nka waati minnu cogoya don ka foli kɛ bɛɛ ye ka bɛɛ barikada ka bɛɛ wale kɔnɔ a ko n'u ma d'an ye an k'a bila ten nka a bɔn fɛ a ka ɲi ta de ni ne ka ɲi min kɛra o de ka ɲi ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ wale ɲuman hali délégation min bɔra Bamako ka na fɔ Abidjan ka tila ka na maa dɔw sɔrɔ Abidjan minnu ye an bonya k'an tɔgɔtɔ ka an traité comme il le faut n'o ye Cheikh Talatu Haroun sigini filɛ alimam ka bɛ an nana a bɛ boliboli la an nɔfɛ an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a b'an nɔfɛ a b'a ka ciw bila k'a ka mɔgɔw bila ka tugu an kɔ ka taa yɔrɔw la alors que a ka taa k'a permettre sabula a ye alimami ye nka an m'o si lɛ ka fo k'a barikada k'a fɔ a ye ala k'a bɛɛ kɛ a ye baraji ye ala k'a bɛɛ kɛ saraji ye kib'a barika kosɛbɛ ani an faw ɲɔgɔn bɛ n'o Cheikh Mohamed Murtiji Masure ale min ni a ma sɛgɛn a tɛ sɛgɛn ka tugu an n'o ka taa yɔrɔw la ka du cɛkɔrɔba bɛ yen fo ka taa cɛkɔrɔba da yan a bɛ yen ka dugawu k'a ye dɔrɔn an tɛ se ka foyi fɔ a ye fo n'a bɔra ka dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman na ani ala k'a to anw ka a bɛ ka wale ɲuman dɔn min kɛ anw ye a bɛ ka ɲumanya min kɛ anw ka k'a dɔn a ye dɔrɔn ne b'an fɛ ka fɔ a ye ani a ka délégation bɛɛ ka foli kɛ an ka ɲɔgɔn ye n'o ye Cheikh Mohamad Jara ye ka fɔ k'a barikada ka fɔ a ye wa fi zalika falyatanafasi mutanafisun min kɔni bɛ ka kɛ nin ye ne ye ko laban ta ye sabula ala ko de don a ka to nin siratigɛ tilennen ninnu kan ninnu de bɛ taa kɛ an ye seere lahara k'a fɔ k'anw ye cɛba Muhamadu kɔnɔ k'a fɔ anw ye ala jɔn ɲumanw ye ninnu de bɛ nin kɛnɛ ninnu n'u ɲɔgɔnnaw de bɛ taa kɛ seere ye ka fɔ k'a barikada ka wale ɲuman dɔn ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di a yɛrɛ ka seyidaw ma n'o ye a yɛrɛ sotigi muso ye k'a fɔ n'olu ma sɔn nin wuli kɛ sabula olu de sɔnna nin kɛra k'u fo k'u barikada k'u wale ɲuman dɔn k'an ka masaya k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada k'u bɛɛ wale ɲuman dɔn k'an ka Cheikh yɛrɛ bi yan n'o ye Cheikh Konate ye k'a fɔ a ye ani sɛgɛn k'a fɔ k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn. Ola baara in kuncɛlen an ye kuma galama ten kun an karamɔgɔ Cheikh Mamadu Jara a y'a ka dakuruɲa fila a y'o lase folikan na ni ka sɔrɔ ka baara in kuncɛ ni dugawu sanuman kalanni ye an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An sɔrɔlen kɔfɛ ala kan ka ala kiraba in fo ka barikada nisɔndiya min b'an na nisɔndiya fanga ka bon kojugu bi vraiment nisɔndiya min sɔrɔ dan tɛ nisɔndiya min na an fa an'an ka seku n'o ye Sherif Abdul Jalil Mansur Haidara ye ale de ye mawulu in di an ma nin ye mawulu in sigi ko 13 de n'o kama ko 13e édition alhamdulillah ala k'i tila la an fa n'o y'an ka chirurgien ye a ye latigɛ kɛ mais a ma taa a taara ka kɔ to an bolo yan n'o ye an ka seku ye n'o y'a yɛrɛ woloden ye n'o ye Cheikh Mahamud Mamoun Haidara ye n'o ye chirurgien yɛrɛ woloden ye o b'an bolo o b'an bɔ wa o b'an jigi fa ni fa ti yɔrɔ min na den bɛ yen wa den min b'an bolo nin den ye an jigi fa diɲɛ na yan hali ka fatu balo la an kun bɛ waso ni den min ye o den de b'an bolo donc alhamdulillah an bɛ ala fo cogo la kosɛbɛ ayiwa alhamdulillah an bɛ foli fɔlɔ di n balimaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli fɔlɔ di n yɛrɛ wolofa ma n'o ye n ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ye Mali la ale folen kɔfɛ k'an bamuso fo bamuso folen kɔfɛ ne yɛrɛ baden kɔrɔsɛ n'o ye Kasim Jara ye a n'a furumuso a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen nana mais an tɛ ɲinɛ fiyewu n badencɛ kɔ n'o ye Muhamadu Sise ye a bɛ n dɛmɛ waati bɛɛ mawulu in kɛcogo ɲuman na ala k'i tila la kunun a bɔra fo Buwake kana mawulu in de kama a tor'o la dɔrɔn a facɛ fana fatula donc a kɔ seginna ka taa mais an tɛ ɲinɛ ale kɔ fiyewu o kɔfɛ an karamɔgɔba n'o ye Cheikh Shamsu ye n'u kama Cheikh Nuhu Kulubali an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen nabagaw cayara mɔgɔw bɔra Mali la ka na chirurgien yɛrɛ bɔra fo Mali la ka na ne Mohamed Haidara ye an b'a fo ani kani chirifu bɛɛ lajɛlen vraiment nabagaw cayara an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an ka conférence filanan bɔra fo Abidjan ka na n'o y'an ka mugadamba ye an b'a fo dante foli min na conférence fɔlɔfɔlɔ min fana wajibi kɛ o ye ne yɛrɛ terikɛ ye n'o ye Amadu Gindo ye vraiment an b'a fo a ka conférence ɲɛna wajulu ɲɛna mais an bɛ ala fo ka n ka chirifcɛ fo n'o ye Sherif Abdul Jalil Haidara ye danti ale de la an bɛ mawulu min kɛ ni Sherif Abdul Jalil tɛ a ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ fiyewu karamɔgɔcɛ kelen min dugukolo sanfɛ min hami a ka kalandenw bɛ kɛ cogo di ka kɛ yelen o dan Sherif Abdul Jalil Mansur Haidara kelen pe karamɔgɔ tɔw de b'u tɛgɛ jan kalandenw bolo k'a minɛ n'i m'a di tigɛ fɛn ye mais anw bɛ ala fo ala y'anw sɔn karamɔgɔ la
karamɔgɔ min an ma ɲɔgɔn sɔrɔ wa an ma ɲɔgɔn ye wa mɔgɔ fana t'a ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Sherif Abdul Jalil Mansour Haidara ye. Karamɔgɔcɛ min ka laɲini ye a ka kalanni bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ ka kɛ yelen karamɔgɔw la o ka dɔgɔ. A den min fana b'an bolo den ye an jigi fa bi a y'an jigi fa sini foli bi a den ye a n'an bɛɛ ɲɔgɔn cɛ n'o ye Cheikh Murtezi ye o ye Cheikh Abdul Jalil badencɛ ye o bɛ an bolo yan o dara a dencɛ kan ka na an dɛmɛ olu nin na donc o la an bɛ foli bɛɛ lajɛlen ma n'an donna min na a bɛ yafa ma Ala kama kira kama. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به امورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القران العظيم امامنا وقائدنا الى الجنه ولا تجعله خلفنا سائرنا الى النار. اللهم اجعل القران العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النار الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا الا غفرته ولا غما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا عدوا الا كفيته ولا غائبا الا رددته ولا عاصيا الا عصمته ولا فاسدا الا اصلحته ولا ميتا الا رحمته ولا عيبا الا سترته ولا عسيرا الا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاة إن أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاته. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ambade wanya fo chiko mna korofo damine la kafoni anye vavo kasangani ala kiraba bangele ni sonjali raliye ankara moko Sheikh Mamadou Jara abe silama o fara nyogon ka kene mi sigi ala kira togola mi soro law kena kono ode kungeni ka fo ka wale nyimando ala wele munun kera sarakati munun bora ala ka ke kolo swani baske ka do jinya kono ni mauludi de yere horoma shukran lakum ala ka tanga kono kaira ala kira ya صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم. كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي النور الله محمد حبيب الله محمد تقي الله محمد